L'Association des anciens footballeurs maliens vivant en France est heureuse de porter à la connaissance du public sportif national et international qu'elle organise la finale de la Coupe du Mali de la diaspora le dimanche 22 septembre 2024 à Livry-Gargan. Placée sous le haut parrainage de M. Salah Ababi, président de la Ligue de football de Tombouctou, la finale de cette 7e édition opposera le FC Sundiata et le FC Kabati au stade Alfred Marcel Vincent à partir de 15h, heure française. Mais avant, un lever de rideau, un match gala mettra aux prises une sélection de la diaspora malienne à celle de la Guinée à 13h. Et tous au stade Alfred Marcel Vincent à Livry-Gargan le dimanche 22 septembre 2024 pour assister à la grande finale de la Coupe du Mali de la diaspora entre le FC Sundiata et le FC Kabati. Le tout sous la haute présidence des autorités diplomatiques du Mali en France. Une seule adresse, 43e avenue du Marshal Leclerc, 93 190, Livry-Gargan, en région parisienne. Alors, Maliens de la diaspora, ne vous laissez pas raconter ce grand événement sportif. Sortez massivement pour être témoin oculaire de cette grande finale. Sponsor officiel, BDM France. Partenaire, Watibi. Infoline 00 336 43 23 49 41 00 336 52 79 36 74 ou les 00 336 24 93 51 90. Va, oui, j'ai mon bac. Félicitations mon garçon, je suis fier de toi. Ici. Bon, maintenant que tu es bachelier, en bas que tu connais. Bon, pour voir on est au Canada, on est aux États-Unis, on est trop. Et Mouna? Eh bien, où est-ce qu'on est au Canada? Ah oui, tel père, tel fils. N'est rien qu'à l'enquête. Mais on a beaucoup de ça. Ah, on met à EduX là. EduX? Oui, EduX, il y a quelques années, c'est eux qui ont fait les démarches pour ton grand frère. Ah bon? Et il a son master, il a commencé à travailler. Oui, allô? EduX, c'est une équipe expérimentée qui assiste vos étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EduX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57 et permettez à votre enfant de réaliser son projet d'études. Sama mone bi malion jorona ko nu hamina ko do wodela sama mone ma fen faraka wari chili musaka oka wa aka no ni mali wari chisiro be amada o made sama mone bi do fara ode kuno warika ni wari bonisi awo ni wari bonisi koni awa sani ke oke ni sama mone application yi awe wari soro aka compte bonisi la kadam ne kredi la abonnement télé fuka tase kurani di saralima ope bonisi soro ni bela naka bonisi buguna doron obseka yelema aka sama mone konti la kasani wereke na yi walima kata wari jebo anga la sigide no fi oye mone bo yerela aka shifle sisa ni sama mone application télécharger li Play Store walma App Store ka kasoroka otogo sebe ni sama mone yi odi kuna wari be augmenter sama mone ireta awo ireta ni iretai ESKJ, École de santé Kaladiata, Anna Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gore, ISM Go. Limanau, Doctorate Jamonyese, bien tout le monde la koi, Fiau, Fois Castro, Ie Banani Cardon, Cardona Cari, Mimica Sabaga Sagat Dangarika, Armadeka Yenamayala, ou Kalaka Pomo Faricolola, ou Eratin, Fiau, Fois Castro, Ie la Colson, Master, Afle Okoro, École de santé Kaladiata, Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gore, on veut pas voir Calabancura. Famille santé para Mayesa, Nimbera de Rebeke, École de santé na Bolofara Chamala, École de santé Kaladiata, on a flequé en Bologigi, formation de qualité, doctorat Siraka, même si c'est le cas for, au cas de mission de footna yelenye, au plat de Lebekala, ni la so Dagabana Nuna, ou go Bolofaro de Flani, sigle niveau de technicien de santé publique, infirmière obstétricienne, technicien de laboratoire, deuxième cycle, no niveau baguier, infirmière d'état, sage-femme, biologie médicale,
formation wɛrɛ o kɔfɛ aide soignant ka taa fara matronika nin bɛɛ lajɛlen dɛsilen don école de santé kalajata n'a bolofara caman institut de sciences médicales gore la ayiwa lakɔlidenw ani lakɔliden zɔnw a y'a sefa joona a ka lakɔliso in sɛgɛrɛ yani jama ka caya u cogolen de filɛ anw fɛ kalabankura yan hôtel wasulu kɔfɛ de coyi wali kelen nɛgɛjuru banba 76 45 85 40 n'o min ja 20 80 22 20 Filɛlibaw ni lamɛnbagaw ani ɲɔgɔn tuma don belebeleba in n'a kuma fɔra donba don donba in sera ne ko don jumɛn de ba joliba ni sibiri septembre kalo tile 14 san 2024 an ka balontan tɔnba n'o ye jeliba ase ale bɛna asko de kara bisimila ka bɔ Togo nɛgɛ kaɲa 16 stade 26 mars la a bɛna kɛ Champions League africaine okumu kɔnɔna na ne ko baara jumɛn ni jumɛn de bolodalen don nin kɔnɔna la de baara min bolodalen don n'ala sɔnna ma joliba ka balontan ci tɔn o bɛ yɛlɛma stade 26 mars kɔnɔ bi mercredi donya in na u bɛ taa entraînement kɛ ni entraînement banna kunnafonidilaw kan kana u ka kumakanw ta k'u ka jaw ta walasa ka se k'o cari diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ Mali fantan 4 kɔnɔna la n'o bɔra yen n'ala sɔnna ma sini alamisa don tuguni u kan ka ɲɔgɔn jɛrɛba kɛ n'a fɔ m'a fɔ ka assemblée o de la a ɲininen don comité fɛn fɛn n'o bɛ joliba kɔnɔ sympathisant fɛn fɛn n'o bɛ joliba kɔnɔ a bɛɛ welelen don stade 26 mars kɔnɔ sini ayiwa a ɲininen no jeliba kanubaga bɛɛ lajɛlen a n'a lafasabaga bɛɛ lajɛlen ani dolantan kanubaga bɛɛ lajɛlen bɛɛ k'i bila bilenman na fo ka taa se dolantan don ma an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka waleɲuman dɔn jani ale sugandili la ka se ka aw ka kibaruyaw sɔrɔ bi wulada na kibaruyaw bɛ daminɛ ni CNT kɔnɔna na min ye Maliki Jaw ye ale ye Niger maaw olu bisimila bolodi ɲɔgɔnma min bɛ se ka kɛ wasabulon olu ni ɲɔgɔn cɛ o hukumu kɔnɔna na sa Niger olu kɔni ye maaw bila ka na yan min ye colonel major Abu Ide Kambe ye ale de kun ye u ka wasabulon o ko ɲɛnabɔbaa ye u nana tile damadɔ taamana Mali kɔnɔna na yaasa u ni CNT bɛ se ka hakilina falenfalenw kɛ cogo min hakilina falenfalen minnu bɛ tali kɛ baara min bɛ kɛ CNT kɔnɔna na CNT yɛrɛ sigira cogo di a sɛbɛnw bɛ cogo di u bɛ wasadenya baara kɛ cogo di min ye nin duguta in ye n'o nana n'o kɛ Mali yɛrɛ kɔnɔna na yan sa k'a na to min ye CNT ale sera ka baaraba minnu kɛ k'olu ɲɛfɔ ninnu ye yaasa u kana ka t'u ka furancɛla wasabulon sigili baaraw kɛ bɛn ni kelenya min bɛ bi kuma tɛ AES ko hukumu kɔnɔna na fana u ka kumaw ye taliko la Maliki Jaw ale kɔni y'a yirula k'a fɔ wasabulon kɔni n'o ye furancɛla fanga ta ye a ka ɲi jamanadenw ka bolofaraw bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔ min ye maa o maa ye n'o bɛ n'o ka jɛkulu barika ka bon kosɛbɛ olu ka se ka yɔrɔ sɔrɔ a kɔnɔna na u ka maaw ka ye o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen fana a ye bilasiralikan caman fana d'u ma min b'a to u bɛ se ka wasabulon sigi wasabulon bɛ se ka baara kɛ jamanadenw bɛɛ lajɛlen bɛ u yɛrɛ ye wasabulon min na k'o bɛ sɔn ka fisaya u ma kosɛbɛ Niger maa ninnu kɔni y'a yira sa k'a fɔ k'u ye faamuyali kɛ u fana mana segin ka t'u ka jamana na sa u na kɔmansegi baaraw kɛ u ka wasaden kuraw olu tali hukumu kɔnɔna na min ye Niger ye ale ko Mali kɔni ye sira o sira ta sa furancɛla fanga in kɔnɔna na ale na i ɲɛmadaw ma yaasa ka se ka baara kɛ ni maa ninnu kɔni bisimilala Maliki Jaw fɛ a n'a ka CNT maa tɔw bɛɛ lajɛlen olu tun bɛ yen kununko nɛgɛ kanɲɛ 22 waati mɔbili minnu kɔni bɔra Kure Male sa kubu kunda Bamako kan u y'a yira k'a fɔ ko kɔni ka mɔbili caman kɔni ma se ka bɔ a nɔ na mɔbili 20 ɲɔgɔnna ko olu kɔni bingalikɛlaw kun y'u ɲɛsin olu ma bandi minnu ye nin waleya in kɛ sa k'u kɔni ye wari bɔ mɔgɔw kun musaka caman ani maaw bolo minɛnw kɔni k'u taara ni olu ye nin bingalikɛla ninnu kɔni bɛ sira in kan a mɛnna kibaruyaw dira ka dɛsɛ k'a fɔ ko min ye nin waleya cɛjugu in kɔni bɛ ka kɛ Bamako ni Sibi k'a daminɛ Bamako yan sa fɔ Kure Male sira in kɔni bilama bingalikɛlaw ko olu b'a ka su ani tile maa o maa bɛ yen ne kɔni bɛ sira in kɔni ta sa i bɛ dugawu de kɛ i bɛ se ka taa ɲuman cogo min na ka segin o cogoya la fɔma ale kun ye laseli dɔ kɛ ka kɛɲɛ ni péage su ka degun ye péage su an y'a ye k'a fɔ degun min b'u da la fosi ma bɔ a ko la u yɛrɛ kɔni bɛ laɲini minnu kɛli la sa kɔni u ye sɛbɛnkura kɛ n'Ala sɔnna ma sini an na o sɛbɛn fɛsɛfɛsɛya fɔma ko péage su ka ko bɛ cogo di an ka jɛ ka o lamɛn video la. O de la Papin o yurugu kɔnɔna la an ye jateminɛ kɛ mɔgɔ minnu bɛ baara kɛ péage la
péage sous mo caman bɛ kuma caman f'u ma dɛ dɔw b'a fɔ ko n'u ye péage baara daminɛ ko kalo kelen kalo fila k'u bɛ vilaw jɔ ko san kelen k'u b'a kɛ tan mais péage sous ka syndicat ni ne an kumana an ye ɲɔgɔn ɲininka ne y'a kun ɲɛɲini n y'a ɲɛdɔn u ye min fɔ n ɲɛna u ka kuma kɔnɔna na olu yɛrɛ de ko k'u bɛ fɛ ka balo u halala de la parce que u dara Mali kura la k'u dara Mali kura la olu bɛ fɛ u ka balo u yɛrɛ halala la parce que papier pourquoi u bɛ nin fɔ n'i ye mɔgɔ bila gɛnɛntɛ dɔ kɔnɔ ka tila k'a bila wari cɛ la papier ka tila ka sɔrɔ mɔdɛlinin dɔ d'a ma i y'a bila suyɛnni na dɛ ko ba bɛ siri yɔrɔ min a bɛ dumuni kɛ yen de n'i ye bagan kɔni bɛ siri yɔrɔ min a bɛ dumuni kɛ yen donc an n'u kumana an ka kuma bolila fɛn caman kan d'abord a kuma kɔnɔna la an bɛ transition fo kosɛbɛ parce que baara ba de kɛra transition na Mali kura ko siga t'a la baara bɛ ka kɛ an ye jateminɛ kɛ fɔlɔ fɔlɔ la ni kun sara péage minnu bɛ yen ni mɔgɔ min sara u kun bɛ 200 de d'i ma ni sara 200 maintenant sisan ni mɔgɔ min sara transition na 100 bɛ d'i ma yanni ka kɔn transition ye mɔgɔ minnu fagara péage sous la o ye maa 9 ye mais transition kɔnɔ mɔgɔ kelen donc o kɔrɔ an bɛ ka fɔ ko insécurité tiɲɛ don mais transition kɔnɔ mɔgɔ kelen de sara péage sous la mɔgɔ minnu bɛ a tigɛw feere mais an ye gɛlɛya jumɛn ye péage ko in fana la i b'a dɔn péage bɛ wari min ladon san kɔnɔ o minimum i b'a dɔn o ye 4 milliards ye san kelen kɔnɔ o minimum miliyari 4 mais i b'u yɛrɛ sara wari da dɔn kalo la 68 millions a bɛ n'a fɔ san kɔnɔ 816 millions donc o kɔrɔ ye faranga la gouvernement yɛrɛ bɛ min sɔrɔ tɔnɔ la n'o kan ka don entretien na n'o kan ka kɛ wari tɔ ye o ye 3 milliards ye i bɛ miliyari 1 da dɔn o ye miliyɔn 1000 de ye miliyɔn 1000 mais pour que k'a faamuya miliyari 1 c'est comme don o don ni ne bɛ 50 d'i ma fo san 50 ani san 4 o de ye miliyari 1 ye don o don 50 i b'a dun fo san 50 ani san 4 donc pour dire que péage ko fɛngɛ ninnu na péage ko ninnu a kan ka ɲɛdɔn min na kosɛbɛ péage bɛ dabɔ ka wari de don jamana kɔnɔ wa papier péage mago tɛ ingénieur la a mago ye dɔrɔn tigɛ ka se ka tigɛ quittance ka se ka di mais an nana mun jateminɛ ja péage yɛrɛ créera ni hakilina mun ye o ye ko k'a di concession de la an b'a fɔ Asimi ɲɛna a kana sɔn o ma dɛ concession i bɛ concession dɔn o kɔrɔ ye k'i ɲin bɔ jamana mara la k'a di société dɔ ma a ɲɔgɔn kolankolon 2 tɛ an t'o nɔfɛ bilen an bɛ Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya baara de la jamana t'i bolo bɔ péage kɔrɔ bilen o ye contrat signé ye wagati min na u ye contrat à durée indéterminée de kɛ kɔrɔ ko fonctionnaire don mais k'a fɔ ko ni concessionnaire nana kuma min k'u bɛ sɔrɔ k'u bila échelon na mais papier jɔnni bɛ baara kɛ san 15 wari foyi tɛ ka fara i sara kan e mana don bi min ye san 10 k'a la e n'o sara ye kelen minnu bɛ tigɛ u bolo la olu sara ye 20,000 minnu bɛ a tigɛ a kɛ machine na 25,000 wa n'u taara retraite la i b'o da dɔn o ye 56,000 ye kalo kalo 11,200 mais jɔnni bɛ baara kɛ bi Mali la ni Mali kura ko de bɛ yen e bɛ se ka jɔnni to yen k'e ka taa baara kɛ san 15 foyi tɛ fara i ka wari kan k'i k'o wari kelen ta mais m'o tigi bila k'a ka sonyɛni kɛ yan donc depuis 2006 o fɛn minnu kɛra n'an bɛ Mali kura jɔ nɔfɛ an bɛ fu de siri o ko la k'u bila ka échelon d'u ma k'u la avancer i n'a fɔ fonctionnaire bɛ avancer cogo min ka condition dɔw d'u ma pour que k'u bɔ nin na mais e bɛ se k'a bila i kunkolo la nin kalo tɛmɛnen na mois de mai wa ou bien wagati jumɛn malgré qu'an b'a embargo la ils ont fait 338 millions par mois nin kalo in tɛmɛnen na 340 millions mɔgɔ min bolo bɛ nafolo la
o be kɛ ka nafolo sɔrɔ k'e ko o bila ten cɛ o man ɲi dɛ et puis an ye mun fɛnɛ jateminɛ péage bɛ ka marché cogo min ministre des finances a kan ka nin kan ka bila ale de ka hukumu kɔnɔ cɛ wariko kuma de don koyi wariko kuma tɛ transport kuma ye koyi wariko kɔni kuma o kan ka taa sara waritigi de la parce que anw bɛ kɔrɔlen dɔw kɔnɔ démocratie façade in na u bɛ département kɛ pour que ne bɛ ministère min na ye dɔ ka fara i ka sɔrɔ dɔ kan quoi et non wariko kuma kɔni ye ministère des finances ka kuma de ye o tɛ transport ye n'a wari bɛ don a bɛ don ka taa finance de la ni wari min bɛ bɔ o bɛ bɔ ka taga o la maintenant péage mɔgɔ min bɛ taa wari minɛ c'est comme la douane douane tɛ wari de la dɔn u tɛ recette de kɛ mais o recette o bɛ di jɔn ma a bɛ di ministre des finances de ma normalement n'an bɛ fɛ ka taa Mali kura la péage wari ninnu a kan ka taa ministère des finances la et que en même temps il faudrait que péage ninnu u ka kɛ n'a fɔ fonctionnaire u fana ka avancer tous les 2 ans waati min kana sɔn abada ka an ka jamana sira di concession na c'est fini o yi kɛlen de ye jɔn ye parce que i b'a dɔn ko ajustement structurel Mali jamana bɛ degun min kɔnɔna na ka kɛ ni lakanabaliya ye marabolo olu cayali ka bɔ 8 na ka taa yɛrɛ sɔrɔ 19 na ka Bamako fara o kan olu marabolo bɛɛ lajɛlen fana na fanga ale bolo faraw kan ka sigi lakanalikɛlaw kan ka sigi o de la gouvernement kɔni ye yamaruya ta sa k'a yira k'a fɔ ko fo dɔ ka fara sɔrɔdasiw ni finitigilakaw olu hakɛ kan o hukumu de kɔnɔna na sa taliw kɔni bɛ ka kɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ nka nin waati in na an y'a ye k'a fɔ maa minnu bɛ yen n'o ye denmisɛnnilakaw ye n'u bɛ ka taa sa ka t'u ka sɛbɛnw da yɔrɔw la fala ye maɲumako da don n'i ye Bamako 13e arrondissement ta i bɛ taa sɔrɔ a yɔrɔ bɛɛ lajɛlen lamininen don hali maa minnu bɛ na ci wɛrɛ la olu tɛ se ka ɲɛ sɔrɔ denmisɛnnin ninnu bolo Sogonikɔ autogare masuruna na i bɛ taa sɔrɔ npogotigiw ni kamalenw de tonnen don gidɔrɔn kan o sigilen don aranjanba la tile bilen kɔrɔ k'u bɛna na k'u ka sɛbɛn da an b'a ɲini ɲɛmaaw fɛ tiɲɛ don baara in maaw bɛ wuli ko denmisɛnninw bɛ taa ɲini u ka fɛɛrɛ o cogo wɛrɛ ɲini na nin ma ɲi jamana yɛrɛ ma nin ma ɲi denmisɛnnin minnu ma bi ne ye minnu ye n taara yɔrɔ minnu na tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la ni nin ye a baara ɲini cogo ye a ma nɔgɔn wa o fana na tuguni waati mana se u b'a fɔ k'a banna pewu aw bɛ segin ka taa aw bɛna sini tuguni ka na wa o yɔrɔ kelen na ye maa dɔw bɛ olu fana bɛ ka sɔrɔ kɛ u kan photocopielikɛlaw tɛmuru feerelaw fɛn o fɛn bɛ yen n'o ye jagomisɛnnin y'a kɛrɛfɛ olu bɛɛ lajɛlen kɔni b'u tɛgɛ nɔ nka denmisɛnnin ninnu yɛrɛ u yɛrɛ bɛ sɛgɛn min kɛ u bɛ ɲani min kɛ yanni sɛbɛn ninnu ka taa da maɲumako don dɛ wa business bɛ yen han papier non a datɔ a ma nɔgɔn dɛ fala ye ne kɔni ye 13e ye bi ka 7e ye an tɛmɛna an ko kɔ donnen don dɔɔni an bɛ dala ye polisiso ma yen kɔni jama kun jɔlen don ka ɲana kɛ anw taara sɔrɔ olu ta bantɔ don parce que o aran kun bɛnnen don 5e arrondissement kɔnɔna ni yɛrɛ ma nka aw ka turu cɛ ye tiɲɛ na baara tɛ jamana kɔnɔ ni nin bɛɛ de kɔni ye diplôme tigi ye a ma tila fɔlɔ dɛ f'an ka baara de ɲini ka di an ka denmisɛnninw ma u bɛ kalan mun kɛ u k'olu baaraw sɔrɔ sɔrɔsiya dɔrɔn de fana ni polisiya ni fɛn ninnu dɔrɔn de fana ye jamaba ta yɔrɔ ye an ka jamana kɔnɔ baara la kɛnyɛrɛye baarakɛyɔrɔw kɛra n'i y'a dayɛlɛ i b'i somɔgɔw ni limanaw la a bɛ jɛ ka baara kɛ kɛnyɛrɛyew kɛr'o ye bon a ka gɛlɛn fala ye faso ka baara da min yɛrɛ bɛ jamaba ta o ye nin finitigilaka ninnu de ye wa n'a ko daminɛna kataba 4 don dɛ wari min bɛ bɔ ka di ninnu ma nin papier ninnu ɲinini na vraiment u ka digitalisation u k'a teliya parce que n'a digitalisera est ce que ala a sera ninnu ka taa nin aran yɛrɛ jɔ yɛrɛ a ma s'o la o sɛbɛn bɛ taa sira mun fɛ n'o fɔra mɔgɔw ɲɛna ni e y'i ka nina carte bila ka taa ka ban o 2 tɛ jamana kɔnɔ o empreinte min b'o la o ye 1 pe dɔrɔn de ye donc ni e y'o di k'e b'a la u bɛ se k'o baara kɛ n'o ye sinon nin parti nin fɛn tununnen bɛ t'i ye
ala ka hakili ɲuman da an ma sɛnɛko ale ta nasira fɛ min ye sɛnɛ minisiri ye ale ye munumunu salo kɛ yɔrɔ caman na amara jɔn ko ala a ko dɔw a ma nɔgɔn dɛ ji o ye tiɲɛni kɛ a ko kɛlen do i ko menuisiers ka si tɔgɔ ye di si u bɛ sili kɛ ni min ye o ɲi mi cogo min yɔrɔ dɔ ka jan ni dɔ ye wala sɛnɛkɛyɔrɔ ninnu kɛn bɛ ten de dɔw ta ɲɛna dɔw ta ma ɲɛ dɔw ta jiginnen dɔw ta a bɛ ten de a baara kɔni an bɛ dugawu de kɛ ala k'an bɔ nin bɔda ɲuman fɛ n'o tɛ ji ye tiɲɛni kɛ dɛ dugu dɔw yɛrɛ angɛrɛ bɛɛ dalen ji y'a bɛɛ kunu ka forow kunu kɛnɛw bɛ yen kɛnɛbaw minnu bɛ yen ni mɔgɔw yɛrɛ b'u jigi da o kan k'a kɛra cogo o cogo olu yɛrɛ taara kɛ sina ka taa kɛ kɔ yɛrɛ ye ten duguw kɔnɔna na a ko ka gɛlɛn dɛ lakanako ani waati yɛlɛma kɔlɔlɔ ko hukumu kɔnɔna na jɛkulu min bɛ minisiriso b'an ka jamana kɔnɔ ni ale bɛ sigida o ko sigida lakana kunna sanuyali ani yiriwali kuntalajan kunna olu y'a yira sa k'a fɔ ko baara boloda min bɛ ni UNICEF ni PNUD ni ɲɔgɔn cɛ ni min ye Belgicaw ale ni Belgicaw ka lasigiden min b'an fɛ ani PNUD olu ka bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔna na u ye jɛrɛ sigi sen kan sa jɛrɛ min b'a to min ye waati yɛlɛma kɔlɔlɔw olu bɛ se ka lajɛ cogo min na an ka jamana kɔnɔ baara ninnu kɔni bɛ tali kɛ min na sa sigida saniya ni lakana minisiri ale ka se ka baara kɛ baara min b'a to basigi ni lafiya u bɛ don jamana kɔnɔna na cogo min na maaw yɛrɛ ka se ka nin waleya ninnu filɛ nin n'o ye waati yɛlɛma ye a kɔlɔlɔw k'olu kunbɛn a kɛkun ye o ye yɔrɔ furani ko ta nasira la sa musow olu farala ɲɔgɔn kan ka taa se minisiriso min sigilen don muso den ani du kunna k'olu bɛna yɔrɔ furaba kɛ an ka jamana kɔnɔ baara in kɔni nun don ni kɛra minisiri Ablaye ale ɲɛna min y'a yira sa k'a fɔ ko min ye nin baara in ye ko musolakaw kɔni bɛna fara ɲɔgɔn kan Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ ka furalan ta dugu a bɛ se ka jɛ cogo min u y'a yira minisiri la k'a yira min ye musow ka minisiri la ka taa fara je le répète kan ko ni ala sɔnna ma ko min ye musolakaw ye ko nin y'u wulilen k'u jɔ dɛ amara a bɛ ɲɛnabɔ sisan ayi an ka mɔgɔw tɛ don ko foyi la soit a bɛ ɲɛnabɔ ou a bɛ ɲɛnabɔ olu e m'a ye n'u donna fɛn fɛn la on ont terminé on c'est fini c'est tout o de don jeune de mes camarades n'olu donna la dɔrɔn o y'a bannen n'an bɔra yen PMI Mali ale ye camion min bɛ ɲaman cɛ ale ye o 3 di Bamako mairie ma baara in kɛra kunungo PMI Mali yɛrɛ dukɛnɛmana la mairie du district yɛrɛ maaw olu bɛɛ lajɛlen tun b'a kɛnɛ kan ministre min ye Aluseni Sanu ye n'ale sɔrɔ ministre ale tun bɛ yen ministre de l'administration territoriale colonel Ablaye Mayiga o tun bɛ yen PMI directeur n'o ye Faseri Dumiya ye ka taa fara délégation spéciale ale ɲɛmaaba kan n'o o ye Bala Traoré ye a n'a ka maaw bɛɛ lajɛlen min ye PMI ye ale ka san 30 o sɔrɔli hukumu kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko ale ye baarakɛyɔrɔ ye min ye fasodenɲumanya baarakɛyɔrɔ ye o fasodenɲumanya hukumu de kɔnɔna na sa olu kɔni ye nin di yaasa ka se ka mairie du district ale ma gɛn nin waati in na bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko mairie du district délégation de b'a kunna maire bɛ se ka baara minnu kɛ mairie fana kun y'i kɛ o bɛɛ lajɛlen kan Aluseni Sanu ko k'a b'a ɲini baarakɛda minnu bɛ yen ni olu ni sɔrɔ b'u la nin waati in na u ka PMI Mali ladege n'o ye ka kɛ baarakɛyɔrɔ ye baarakɛyɔrɔ min bɛ fasodenya waleya o fana timɛ ministre d'État ministre porte-parole du gouvernement n'o ye Ablaye Mayiga ye a ko nin sanuya ko in ko nin ka fisa ko ye ko Bamako ko bɛɛ lajɛlen sɔnna min ma ko délégation spéciale k'a tun bɛ ka nɔbɔ ko nka ko sanji ko de kɔni nana ka na an ka ko bɛɛ tiɲɛ an bolo n'i b'a fɛ i ka dugu jɛli ka don i b'a to san kana don ni san mana ka n'a fɔ i ka dugu jɛ dɛ minisiri ko nin sisan ko nin bɛna dɔ fara cɛsiri ni timinandiya kan baara min n'o bolodalen don Bamako saniyali ko la k'o sigi sen kan a ko min ye ɲamancɛ ye k'u ye ɲaman cɛ cogo o cogo Ablaye ko ni ɲaman cɛra n'a ti yɛlɛma ko fura foyi t'a la ko de la ko numugukaw fɛ yen ɲaman bɔyɔrɔ min bɛ yen u bɛna ɲaman yɛlɛmali boloda ye k'o baaraw sigi sen kan yaasa ɲaman ale daga bɛ se ka bɔ an da la cogo min PMI Mali ɲɛma n'o ye Faseri Dumiya ye ale ka laseliw la a ko nin y'olu taabolo ye koyi k'olu yɛrɛ ɲɛ bɛ mairie du district la k'a bɛ baara caman na
ko no y'a sɔrɔ ko u ka camion ba ninnu b'u bolo n'olu se ka don wo cɛ bɛɛ kɔnɔ ko ninnu kɔni ninnu na se k'u sɛlɛku Bamakɔ fan bɛɛ lajɛlen fɛ délégation spéciale ɲɛmaa n'o ye Bala Traoré a ko k'u ye minɛn ninnu minɛ ni barika ye wa u bɛna na baara kɛ n'a ye barika ye don nataw la ko maaw k'u sigi k'u filɛ nin mana fara dɛmɛ tɔw kan k'u na se ka cɛsiri kɛ yaasa cogo min na sa baara bɛ se ka ɲɛ segukaw fɛ yen min ye ekɔlisow olu ɲɛnabɔli so min bɛ yen ni a bɛ fɔ ma ko senu sanayɛlɛ kalansow don ale ni APDP olu y'u bolo da sɛbɛn na sɛbɛn min b'a to min ye ekɔlidenw ye olu kɔni na se ka sɛbɛn kɛrɛnkɛrɛnnen sɔrɔ sa u tɔgɔ la yaasa u bɛ se ka dɔn cogo min baara in ale kɛra minisiriso min bɛ sanayɛlɛ kalansow kunna ani ɲinini n'o o ye Burema Kansayi ye ale yɛrɛ baara ninnu kurumokarili kɛ segukaw fɛ yen min ye Segu maa falen bɛɛ lajɛlen tun b'a kɛnɛ ka gouverneur maire ka taa se APDP yɛrɛ ɲɛmaaba ma n'o o ye professeur Mamudu Samaseku ye kalanden 48 347 n'o olu garisigɛ donna bac la ɲinan Mali kɔnɔ kalan ɲɔgɔndan tɛmɛnen in na u y'a yira sa ko olu kɔni sɛbɛn na kɛ u la fo ka t'u ka kalan kun fori don min na Segu université kɔnɔna yen de sugandira ka taa nin baara in kɛ yen tile 5 baara in kɔnɔna na ko maa bɛ yen n'o ye bac sɔrɔ amara ko bita kɔ e kɔni sa fo ka t'e kɔni kɛ min ye sa i ti tunu ayi u bɛna min di kan ayi i ti tunu dɛ minisiri ko min ye ni ekɔliden 48 347 ye minnu ye bac sɔrɔ ko ayi k'olu tɛ tunu la tuguni k'a bɛ min f'u ye ko u tɛgɛ dontɔ filɛ sɛbɛn mun na nin ye ani baara min kɛtɔ filɛ nin ye karamɔgɔw fɛ nin ye k'o bɛna n'a to gouvernement bɛ nin jɔ a jɔyɔrɔ la ko baara in nafa bɛna kɛ mun ye faso yɛrɛ ka musaka min bɛ don o da ka dɔn o tan ka dɔn o baara bɛ kɛ ka min ɲɛ o b'o dɔn tile 5 in kɔnɔna na k'u bɛna na o sinsin fɛn minnu kan o ye ka se ka fɛn sigi sen kan min b'a to ekɔliden minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ ni olu kan ka burusiw sɔrɔ u kan ka sow sɔrɔ dɛmɛ minnu kan ka kɛ u ye k'olu dan dɔn u tɔgɔ sɛbɛnni sama mɔnɛ fana na sabula bi bi in na u bɛɛ lajɛlen bɛ sama mɔnɛ na n'i kɔni sera sanayɛlɛ kalanso la ka ban sama mɔnɛ ale ye jigi ye minisiri Burema Kansayi ko bɛɛ lajɛlen kan ka min faamu k'u filɛ ka waleya min sigi sen kan nin ye k'a kɛ kun ye ekɔlidenw sɔrɔ min bɛ kɛ ka bɛn ni sɔrɔ min bɛ di gouvernement fɛ ka di ekɔlidenw ma o sɔrɔ o kɛcogo ka dɔn min ye ekɔlidenw yɛrɛ da ka dɔn u ka se ka ye fan bɛɛ lajɛlen fɛ wa fana ni i donna université da fɛ ka ban k'a daminɛ i don don f'i bɔ don a na dɔn i bɛ fan min fɛ wa min ye u ka musaka mun fana bɛ d'u ma ani dɛmɛ wɛrɛ min bɛ d'u ma u ka kalan kɔnɔna na k'o bɛɛ lajɛlen na fɛsɛfɛsɛ ka jateminɛ ka dɔn a ko min yɛrɛ bɛna na k'a ko bɛɛ la ɲumanba ye ekɔliden tunutɔ u bolo sa a bɛ gɛlɛya dɛ ne ko n'u ye nin kɛ u tɛ taa dɔ kɛ dugumana ninnu fana na o la n'i yɛlɛla siɲɛ kelen o t'a bannen yan ka taa daminɛ k'a bɛ préparer na n'i tɔgɔ sɛbɛnna i b'a dɔn nin nafa ye min ye n ye bac sɔrɔ n bɛ taa n si falen o banna koyi nin y'o ba fo n'i kɛra balɔntana ye dɛ parce que olu kɔni balɔntanaw b'u si falen cogo min ka d'u ye an yɛrɛ gouvernement ni jamanaw yɛrɛ bɛ far'o kan k'o baara kɛ o kɔni fura tɛ sɔrɔ o la dɛ n'o tɛ nin ko in kɛrɛfɛ ko koba min kɛra Segu kɔnɔna na ni bɛɛ lajɛlen bɛ k'o lakali o ye Senu n'ale sanayɛlɛ kalanso olu ka ko ɲɛnabɔ yɔrɔ ye kalandenw ka ko ɲɛnabɔ yɔrɔ ye ale ni APDP olu fana y'u bolo da mana na APDP ko min ye denmisɛnninw ninnu tɔgɔla kibaruya o kibaruya ye nin y'a donnen ngamu kɔnɔ ngamu min ni olu bɛna n'u minɛ cayi k'u sigi n'o ye fɛn o fɛn bɛ yen n'o ye APDP yɛrɛ ka maa mafalenbaw ye olu tun bɛ kɛnɛ kan ye sariya min ye APDP sigi a kan ka baara kɛ cogo min nin denmisɛnnin ninnu bɛɛ lajɛlen kunkanko sɛbɛnw ko nin kɔni ye nin y'o o ko selen a seyɔrɔ la sisan nin baara fila in ko ni ninnu farala ɲɔgɔn kan ninnu kɔni mana taa yɔrɔ o yɔrɔ sa hali ni bourse dir'u ma u tɛ tunu tuguni jamana na wa u tɛna na tunu maa si la tuguni sabula u tɔgɔla kibaruyaw bɛɛ lajɛlen olu bɛna kamariya an bɛ to kalanko kɔnɔna na ka taa burukinakaw fɛ yen Falaye burukinakaw ko k'a daminɛ u ka première année na ko ni école taara ko olu bɛna anglais kalali daminɛ u ko ten dɛ ko yaasa sini ma sinikɛnɛ ma n'i taara diɲɛ fan o fan Falaye sommet min bɔra ka kɛ Sini sisan n t'a dɔn n'aw y'a jateminɛ Sini kɛlen don k'a ka ale yɛrɛ ka siniwa kan sɛbɛn sanfɛ
Mama pumata Chine togala be kuma na chinois kana. Kan flana min dalen no oka oye anglais kai. Ka soro ka français tugo ala. Asimi jigine panguruna uya kumbe anglais kanila. Chinois uya kumbe ni anglais kandi. Wa uka laje laje kera ni flani folo bena no te mamna usoro kana ni français. Nga jamana utara kenega inafo arabu jamana ulugo kulube pumuga kana de. Wa chinois so no luma. O na uvuna kunga me puma bamana ngana du. Ukunganga so fana ma de. Aha, amanyi ni ngalikao. Donc Burkina kao ukoko ga damne c'est jume amara. Oye damne ya. Aha, ko ga damne c'est na ko ngle kulub no kalali damne anu ga kan. Demseni yere de ba fo ni ne be nin kan ni me o be faraka. Ibe kalante fo kata se iga kalan kun chelima. Ale Burkina kelen ko nana alsa fongo nyongo ko kuma ko me bal sarko ga luga fali ko ina no ya soro ma chama ga ira ga ko soro sibunun tumbe nyema ya la ku mu joro la dugude ndo ko minye jamana nyema yo ku tle ku jo ku ga baraka ga nye ni wati na jalakili ko o mai finitugo ulunu nyanche wolo fo fe minye funangeni bisaba ani duru olde ko ntora jila mburka o fe ma finyena kunu ngo barsa walma barsa wa agara Barça kele de Barça te Barcelone nu matayo kuga sa uka jamana kunjigi no ye Jomai Faye ale tara ta siblake ka yira ka foko mamunu be na aba foluma ko passeru kulu jalaki kosebe ko wa ko Senegal jamana ko abna na numero kerengere sigi ni mama ye passeru ye kiku ko foye ma bisabani duru min fatulen fleni ye président ko tiere la ni ya toro sabula ku bela jelen tume faka wuli kata yoro mi oye gundo ye no bafuma ko Canary ale be Espagne o de ka wolo fo ka yoro ka suru ye ima be Barça une fois Sénégal ba me demso no Barça ou Barça mi ta walma misa donc ame afo bela jelen yana komi ye nanzaraw ye ulu fana kun galeno ka fere min sigi senga ya sa maw kana son tuga sila ka tungaranga ka ba ko tige ka baw tige ka ta ko ju bela jelen tige komi ye Senegal ko ni ale tuma so ngi seno ola ngami ye Jomai Faye maw sigale ndo ala de natna na so sebe ma ha da wolo ndege na yo fala iterige no ye Umar Sisago on baloye kwa boto Chine ana furumuso tume panguru ngelingono mamina baro ko ni jarasa ne che vraiment chinois yi bonya yi tanu ni la ga president ya ko ni jena ni kadi koyi ngane be min fiena de nche ne ko ti se mo kala ta nata na wa Umar Sissoko Embalo kunu ngo conseil des ministres bane Guinée Bissau ministre wula ku be ko ayaw sigi ma ben fe ga fawye mfurumso ko mamboto Chine ko ngan sembo peu kalata nataina akoko wakaya sembo ne ma fa ngwa mo be ko la ngo kadia ni falai Chine no kamara no nulu tala dramandi ko kalata mimina le alo Umaro Sissoko Embalo akoni fleni tiado akunye ko chama nganamu ayre ya berema kudeta ka ayre la ka assemblée ci ka mugu ci ayre la ka mawbla ka jawnda ayre nye ko ay ni be famu koyi ale kera jamana kunti samba fla ani mugan andana Guinée Bissau ale kuna minye kalatan abibi na ale mangago ma chama be ulu president no yaraka aka bo fanga la kuna ale furmuso ni fa kale mu fa ala tanu ko kalatan na tai ko ale koni na la sona ma na ka ni sanduri mbana ale tege cheboy fala Guinée be ma waju de nga maare de bi yere waju mo ye fen fiye yere mana min fi yere yo de nyokonte ala ga hakali mandama ni namboray wasade binani kabo jamana tan ani wolonvla la kata se jamana kuntigi binani wolonvla ma farafina ko bi ko ulu koni nube farafina konnana ko lube ka Israel ale koni singoroma dono de ko nga kuwe ube ka nyini sa Jerusalem ko kadla ko do komino ya soro oye
Israel faaba ye waleya in ko a kɔni kumaw bɛ senna bi jamana caman da min ye Israelikaw ye ko n'o y'a sɔrɔ u ni diɲɛ kɔni fɔlen don ɲɔgɔn kan kosɛbɛ Gaza ko in na Hamas kɛlɛliko la ko o waleya in ko man k'a to cogo si la u ka ban ka maaw lamɛn maa minnu fana b'u kanu min ye fɛɛrɛ ye ani dabali ye k'o sigi sen kan Union Africaine jamanaw ko olu caman kɔni kun tilara nin ko in na koyi nka min ye nin waati laban in ye jamana caman y'a yira sa k'a fɔ k'u k'a lajɛ ko dɔ kɛra ten yaasa min ye balawu in ale bɛ se ka ban cogo min na a ko a bɛ se ka nɔgɔya cogo min na ɲinan y'a san 23 ye Amerikaw fɛ yen a bɛ fɔ min ma sa ko World Trade Center ale ni a ɲɔgɔnna tɔ ye n'o ye turu 2 minnu bɛ États-Unis 11 septembre olu kɔni buntera maaw fɛ maa minnu n'olu ye bamajiwale kɛbaaw ye san 2001 san ko nin don k'a ma diya États-Unis dɛ maaw y'o yɛrɛ ɲininka ko diɲɛ ma wuli wa olu ka nin yɔrɔ dagabanaba 2 in nin yɔrɔ mafalen nin yɔrɔ minnu bɛ yen ni olu kɔni lakɔlɔsilen don ni diɲɛ yɔrɔ bɛɛ ye maa ka se ka na ni pankuru kelen ka don olu la k'olu bɛɛ lajɛlen gosi ɲɔgɔn fɛ tan ko tiɲɛ na ko a don k'a ma nɔgɔya waleya in kɛlen kɔfɛ Amerikaw y'u fara ɲɔgɔn kan ka se ka hakilisigi ni basigi kɛ fɛɛrɛ ni dabali minnu bɛ k'olu sigi sen kan k'a ta o don na fɔ bi Amerikaw b'u sigi ɲɔgɔn ɲininkali kɛ maa ti bɔ tuguni ka t'i kunfɛ ten dɛ karisa ni ɲankuma e bɛ cogo di a si cogo ɲɛna wa ala ka tile hɛrɛ caya o donna u ni ɲɔgɔn cɛ dugu caman kɔnɔ k'a tɔnɔ bi fala ye k'a ye maanifiya sinsin yɔrɔ caman na jamana dɔw tun b'u fɛ yen olu yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ ko ja ko n'i b'a dɔn ko i bɛ yen k'a dɔn ko maa anw b'o la a mɛnna o bi olu yɛrɛ bɛ ɲini ka na maaw kalan o maanifiya la o an bɛ dugawu kɛ min ye observateur ye ala ka Amerikaw ni diɲɛ bɛɛ lajɛlen kisi a ɲɔgɔnna ma Amerikaw fɛ hali bi Donald Trump ale ni Kamala Harris k'olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ baabu la baabu min n'o ye baabu fɔlɔ ye kuma minnu tun bɛ yen sa ni ɲininkaliw kɛra o la kosɛbɛ o ye sɔrɔko ye tunkarankew ka ko min ye kɔnɔtiɲɛko ye ani ko wɛrɛw minnu bɛ tali kɛ Amerikaw yɛrɛ ni kan kow la Arizona, Georgie, Michigan, Nevada, Caroline du Nord, Pennsylvanie, Wisconsin ko ninnu ye jamanaw ye u fɛ bi fala ye ko ninnu jɔyɔrɔ bɛna bonya kalata nata in na dɛ wa ko kuma fanba ko ni maa fila ni ɲɔgɔn cɛ k'u bɛ k'olu de maaw ɲini kosɛbɛ min ye Amerikaw ka kalata ye novembre kalo tile 5 nata don ala k'an si jɔ k'a kɔnɔ Kɔnɔwarikaw fɛ yen kafu ɲɛma n'o ye Patrice Motsepe ale bɛ taama la ye taama min bɛ ka tali kɛ sa min ye Kɔnɔwarikaw ye Coupe d'Afrique min n'o bɔra ka taa u fɛ yen n'o ye CAN 2023 in ye ko ka t'o tɔnɔ bɔ k'o da lɛfɛ la k'o fɔ ko maaw ka se k'o faamu Côte d'Ivoire y'a baara kɛ cogo min Alassane ale ka yamaruya kɔnɔna na u ni CAF y'u bolo di ɲɔgɔn ma cogo di ndolanci sera ka kɛ ka ɲɛ cogo di fo ka taa kun cɛ ko o de la sa u ye baro kɛnɛ sigi Abidjan kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen ka na ka na i ka fɛla fɔ min ye Coupe d'Afrique tɔnɔ a n'a gɛlɛyaw n'a ko olu bɛɛ lajɛlen k'olu don bɛrɛ la o de kɔfɛ sa min ye Côte d'Ivoire jamanakuntigi ye ale kɔni ye Côte d'Ivoire jɔnjɔn o ta k'o di Patrice Motsepe ma na ale yɛrɛ CAF ɲɛmaa ye Sud Africain don fala ye ŋunuŋunu bɛ ko a tɛ fɛ k'i kanbɔ tuguni dɛ k'a ko yurugu ka ca CAF kɔnɔna na kojugu k'i tɛ se k'a kɛlɛ ja u bɛ ka bɔlɔntan tɛrɛ minnu jɔ anw fɛ yan wari suyɛnenw don projet FIFA fɛn ninnu a ɲɔgɔnna wari suyɛnen tɛ ŋanamu wariw don nin cɛ in bɔra dossier dɔw kan a ka jugu dɛ a ka secrétaire général yɛrɛ n'o ye Camerounais ye o ɲɔgɔnna namaratɔ 2 tɛ dugukolo yɛrɛ bɛɛ kɔ kan wa ko kamalen u y'a tɛgɛ ta nin ma se ka ɲɛ sɔrɔ a la o a y'a da turu la k'a da jaba la n'a k'a b'a kɛ cogo cogo a dɛmɛbaaw ka ca ale ko ale ɲɛ bɛ min na a masurunamaw ka kuma don dɛ ma da la n'a bɛ sɔn k'i kan bɔ tuguni han parce que a yɛrɛ y'a ye k'a fɔ ko in ko jɛlen tɛ Patrice Motsepe nin waati in na sa ale kɔni bɛ mɔgɔ ninnu fɛ yen n'o ye Kɔnɔwarikaw ye u bɛ ka Coupe d'Afrique min tɛmɛna k'o baaraw k'olu kimɛliw kɛ kibaruya kolon goman dɔ kɔni an b'an ka kuma kun cɛ n'o ye bi Maliki Touré ale ye ndolacila ye a tun bɛ jolibaya kɔnɔna na min ye Coupe du Monde min kɛra san 2015 san
ale fana tun b'o kɛnɛ kan an ka samata sɛgɛ minnu si ma san 20 sɔrɔ ko ala y'a ka kalifa minɛ a la kunungo a ka janaja olu bɛɛ lajɛlen kɛra bi an bɛ dugawu kɛ sa min ye turekɛ ye ko ala k'a dayɔrɔ sumaya ala k'a somɔgɔw mɛn ka saraka bɔ a ye si ni kɛnɛya labanko ala k'o da an yɛrɛ ma n'ala sɔnna ma nɛgɛ kaɲɛ 21 an na ɲɔgɔn sɔrɔ a débat politique kɛnɛ kan ka se ka kibaruya wɛrɛw olu d'a ma Amara Keyita Falaye Keyita Kasim Traoré a k'an bɛn. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la k'a daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta